Akateli, Achekai, Anokai. Ibe om nanani wa ibe om nanani anduye. Nyokote nyokomanda andilula, c'est de la qualité. Nyokote nyokomanda andilula, c'est le numéro 1. Sokononala, abe mana mana, halikene malala, abe mana mana ke. Ukasi manko, c'est recommandé. Ukasi manko, c'est de la qualité. Andi Baratelima, Chenyuma, Songota Matemedia, Andi Baratelima, Telima, Wadaka di Tro. Sojo la fiera, Pendirike la fiera. Ibe om nanani here, Mali on severa. Andu intérieur, andu extérieur. Songota Matemedia do, Anisi mankol. Apara no kanyine, Abeja teliala, Abika so nuya, Songota Matemedia. Bara no kanyi, ibi bara no kanyi. Sogo no tani, kene mata, abara no kanyi. Ibi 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 Mali ka fara dunuya jamanatɔ ka olu ye don kɛrɛnkɛrɛnlen min sugandi ka ɲɛsin radio ale ɲɛnamayali ma ko n'a bɛ wele ko journée internationale de la radio ale ɲɛnamayali baaraw sigira sen kan an fɛ yan nɔ Mali la ɲina kumasen bɛ min kan o de ye radio ale ni subahana mansin min bɛ wele ko intelligence artificielle olu ko bɛ taa ni ɲɔgɔn ye cogo min na aw bɛna ɲɛfɔli sɔrɔ ko kan ni kunnafoniya ninnu senfɛ. Ka tali kɛ sunkalo ɲɔgɔn dɛmɛ wulikajɔw la baɲumankɛtɔn bɛ n'a bɛ wele ko ONG Islamic Relief Mali ale ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin Bamakɔ sigida sabanan ale lujuratɔw ma min bɔra o ko la Isa Sise ale bɛna ɲɛfɔliw kɛ an ye. An balimaw ni de an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛɲɛ ni bi juma ye février kalo ale tile 13 san 2026 an bɛna mun walawala ye ni sisan da in na o kama an b'a fɔ ko aw bisimila Advance TV ale jabaraniso sanfɛla la. I n'a fɔ an tun ye a fɔ aw ye cogo min na san o san février kalo tile 13 ale ye don kɛrɛnkɛrɛnlen min bɛ ta ka ɲɛsin radio olu ma wa ni waati na radio ko ale ni subahana mansin bɛ wele ko intelligence artificielle ale ni o baaraw bɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ cogo di o de kɛra ɲina an kumasen ye anw ka ɲininikɛlaw olu kɔni taara u ɲɛmada a kɔfɛ u ye minnu sɔrɔ aw ni ne an ka jɛ k'o lajɛ. Mali ka fara diɲɛ jamana caman ka olu ye radio tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnlen ɲɛnamaya ka kɛɲɛ ni bi juma ye février kalo tile 13 san 2026 ni sigi ni nin ye a ta ko 15nan ye ko ale ye kumasen min ta dunuya kɔnɔna na o de ye radio ale ni subahana mansin min kɛlen don ka bunadamaden hakili ladige ko olu bɛ taa ni ɲɔgɔn ye cogo di nka an fɛ yan nɔ Mali la kumasen min tara o de ye intelligence artificielle innovation éthique et souveraineté. Ɲinaya san 15 ye diɲɛ seleke naani tɔnba n'o ye Nations Unies ye ka tɛmɛ ni UNESCO ye olu ye don kɛrɛnkɛrɛnlen sigi radio tɔgɔ la donc san o san o don kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ ɲɛnamaya a ɲɛnamayali kɔnɔ baabusen bɛ ta kuma bɛ kɛ min kan baabusen min bɛ actualité kɔnɔna na donc min y'an bila nin na parce que an y'a ye k'a fɔ an bɛ waati min na ko sisan baara minɛn kuraw daminɛna minnu bɛ se ka radio bɛ se ka baara kɛ ni minnu ye wa minnu bɛ se ka kɔlɔlɔ fana se radio ma donc an y'a ɲini ka baabusen ta o kan ɲina yaasa ka kuma kan ka maaw hakili lajigi ko minɛn kura minnu bɛ yen u bɛ se ka fɛn minnu ɲɛ ye ani u bɛ se ka tiɲɛni min don an kunna o de na ni nin don in hakilina ye an fɛ. Radio ye kunnafoni di sira ye min kɔni fanga ka bon kosɛbɛ ka sababu kɛ ale de bɛ kunnafoni kolonkolon a bɛ maaw la kalan wa o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min ye maa miliyɔn caman bɛ yen an fɛ yan nɔ Mali la olu bɛɛ lajɛlen bɛ u kunnafoniya radio ale de sira fɛ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bidon in na gɛlɛya min bɛ yen o de ye subahana mansin min bɛ bunadamaden hakili ladige ko ale ni radio baarakɛlaw bɛ se ka taa ni ɲɔgɔn ye cogo di. An nana bi journée mondiale radio la nana aw yɛrɛ b'a dɔn thème min sugandira ɲina o ye radio ni intelligence artificielle donc a nana parce que a yɛrɛ b'a dɔn bi intelligence artificielle a bɛ fan bɛɛ a bɛ administration la a bɛ privé la donc radio fana tɛ se ka baara kɛ ni intelligence artificielle tɛ mais
entourage officiel ni moo ka hakili ɲagabɔ parce que a ko ka ca n'a ma utiliser ka ɲɛ k'a kɛ fɛn ɲuman ye a bɛ se ka kɛ balawu ye. an be aw hakili lajigi k'a fɔ ka kɛɲɛ ni arajow tɔgɔladon ɲɛnamayali wulikajɔw ye min ye sigi kɛrɛnkɛrɛnlenw kɔni kɛra ma hakili juru carilenw mun bɛ arajo ko ale hukumu kɔnɔna na olu ka se ka u ka hakilinaw di walasa nin don in ka se ka ɲɛnamaya a kɛcogo cɛɲi na. halisa ka tali kɛ arajow tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnlen ɲɛnamayali wulikajɔw la anw ka ɲininikɛlaw olu ye wulikajɔ kɛ ka taa bɔ arajo baarakɛlaba dɔw ye mun kɔni jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ arajo ko la an fɛ yan nɔ mali la. o wulikajɔ ninnu kɔnɔna na ayisata sila ale ye minnu sɔrɔ mamadu jalo ale b'o lakali an ye. du kɔnɔnaw la mɔbili kɔnɔnaw la sigidaw la ani an ka togodaw la arajo ale ye kunnafoni cari sira ye min kɔni ka suru an na kosɛbɛ ka tɛmɛ kunnafoni sira tɔw kan. maa dɔw be yen nɔ minnu kumakan kɔni arajo la a bɛ lakodɔn ka da u ka kuma kɛcogo fɔɔ ka taa se u kun bɛ nisɔndiya min lase u lamɛnbagaw ma. o maa dɔw la maguma gabriel konate ale y'o dɔ ye n'ale kɛra maa fɔlɔ ye ka baara kɛ kɛnyɛrɛ arajosow la an ka jamana kɔnɔna la. Farafina tile min fɛ bolo fɛ radio privé tun bɛ yɔrɔ min yɛrɛ la fɔlɔ o tun ye Wagadugu de ye. Mustafa Tchombiano ale tun ka radio bɛ Horizon FM. Nka an tun fɛ yan Mali la radio dɔ tun bɛ yan nɔ a tun bɛ Kayi u b'a fɔ a ma radio rural nka a baarakɛlaw tun bɛɛ bɛ bɔ ORTM radio Mali de la donc an t'o wele ko radio privé nka radio privé fɔlɔ min sigira Mali la radio libre fɔlɔ min sigira Mali la o ye Bamakan ye ne de y'a tɔgɔ da Bamakan ne de y'a animateur fɔlɔ ye an ni minnu y'a baara kɛ o ye Jafar Cham Seku Sufuntera Amadou Fofana ani olu de y'a daminɛ tuma bɛɛ an bɛna an b'an dege. Maguma Gabriel Konate tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen Adama Koyite ale kɔni kumakan o dɔrɔn kun b'a to i k'a dɔn maa min don wa a ka jamukanw olu kun kanunen don kosɛbɛ a lamɛnbagaw fɛ. N ye radio baara daminɛ 1989-90 pratiquement fo ala nana an dɛmɛ an ye chaîne 2 dilan ɲɛmɔgɔ minnu tun b'an kɔnɔ u sɔnna o dilanni ma parce que ni démocratie nali bɛnna radio kun commencera ka caya an fana ko bon sisan komi radio bɛ ka caya est-ce que an fana tɛ radio dɔ dilan denmisɛnninw tɔgɔ la ni denmisɛnninw bɛ se ka baara kɛ cogo min denmisɛnninw ka radio de don o de nana ni chaîne 2 créeli ye. Baara kɔni a ka di parce que ni télévision yɛrɛ kun tɛ ni kun ye ne mankan mɛn radio la mɔgɔw b'a fɔ ko tɔgɔkɛ dɔ bɛ radio la radio baara ka di mais a tɛ i tɛ tɔgɔ sɔrɔ ka sankɔrɔta sɔrɔ f'i ka baara kɛ ka ɲɛ i kana fɔ ko ne kɛra vedette ye bɛɛ bɛ dɔn o kun tɛ anw ka baara ye quoi. Cɛna Mace Kone ale fana kun ye maa dɔnnenba ye an ka arajosow la nka bi a ye arajo baaraw bila ni ka kɛ lakɔlikaramɔgɔ ye kunnafonidilaw ka kalanso min bɛ an ka jamana kɔnɔna la. Radio tɛ dɔrɔn ka sigi i ka studio kɔnɔ ka non ka taga mɔgɔw fɛ yen k'u masala k'u hamina k'u dɔn ka n'a lalaga k'a dilan k'a fɔ nin ka ɲi nin ma ɲi f'i ka fɛn dɔ de don o don i k'a ɲini k'a dɔn ka sɔrɔ k'a jɛnsɛn radio bɛ u bɛɛ favoriser u an taala ye ɲɔgɔn ye jamana kelen kɔnɔ mais tiɲɛ sira kan bonya kɔnɔ. Don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ diɲɛ kɔnɔ arajo tɔgɔ la o kɔni ye don ye min bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin maa minnu jeniyɔrɔ finna arajo ko ale sira kan ka da kan u ye kunun tarikuw lakali hali bi u kɛlen don maaw ye minnu lakodɔnnen don ka sababu kɛ u ka kumakanw ye ani u ye baara minnu kɛ arajo ko sira kan. halisa ka taga ni kunnafoniyaw ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ hali bi arajo ale tɔgɔladon ɲɛnamayali wulikajɔ hukumu kɔnɔna na ko arajo ye fɛn ye jamafɛn don bɛɛ lajɛlen n'i ka kɛta don minnu bɛ kuma kɛ olu ka baara ye kuma ye wa minnu ye technicien ni olu bɛ i k'a dɔn k'a fɔ nɛgɛjuruw bɛɛ lajɛlen kalaso ɲɔgɔn na olu fana ka cɛsiri ka bon kosɛbɛ. Isa Sise ale kɔni ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin technicienw de ma olu bɛ baara ninnu kɛ cogo min na ani u yɛrɛ ka hakilinaw ye min ye arajo ko la ale ye olu caman fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ k'o lajɛ. Studio kɔnɔlaw la olu de b'u janto microw ani animateurs kumakanw la olu tɛ maa wɛrɛw ye techniciens kɔ radio baara la u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ. Ni kuma diyara n da m'a fɔ ko technicien ye i kɛra présentateur ye o i kɛra
animateur technicien ka auditeur fɔlɔ de m'o fɔ mun na parce que kuma dɔw bɛ yen nɔ o bɛ pan i kunna technicien de bɛ se k'i lasegin o f'i ɲɛna kuma dɔw bɛ yen nɔ i bɛ ɲinɛ o kɔ technicien bɛ se k'o ɲɛf'i ɲɛna kuma dɔw bɛ yen nɔ fɔcogo bɛ jɛngɛ technicien de bɛ se k'o f'i ɲɛna antenne na pour que an bɛɛ b'a kalama fɔwaliw kana fɔ o fana technicien de fana bɛ se ka i ka défaut f'i ɲɛna. Siri Kulubali ale fɛnɛ ye radio technicien ye i n'a fɔ Saka a fɛnɛ bɛ baara in na a bɛ san caman bɔ a ka fɔ la ni technicien tɛ yen radio tɛ yen. Parce que radio ko bɛɛ ye technicien de i b'a ye animateur minnu ta kɛla olu bɛ taa la journaliste b'u ta kɛ olu bɛ taa mais technicien de bɛ to la yan nɔ ale de bɛ to ka technique garder la a bɛ se ka kɛ problème bɛ na walima panne dɔw bɛ na ni technicien tɛ yen nɔ i b'a ye a ma nɔgɔ quoi sɔnni kan ka sigi technicien kan parce que technicien jɔdaba bɛ radio fana layɛlɛmali la parce que ni technicien tɛ yen nɔ radio a ma nɔgɔ k'a ka se ka fɛngɛ na fonctionner quoi. Wa journalistes animateurs u bɛɛ bɛnna kan k'a fɔ jɔyɔrɔba bɛ techniciens la radio ka ɲɛtaa la. Ne kɔni fɛ technicien radio ye mɔgɔ ye minnu b'a to journalistes ni animateurs mankan bɛ tɛmɛ radio fɛ ka ɲɛ sabula olu de bɛ radio technique olu de b'a bɛɛ labɛn quoi olu de b'u assurer fɛnɛ walasa foyi kana to chaîne bɛ don journalistes ka information ditɔ la walima animateurs ka émission taabolo la. Techniciens ye maaw ye minnu sigilen tɛ mansinw ɲɛma dɔrɔn u sen bɛ journalistes ni animateurs fɛnɛ ka ɲɛtaa la. Technicien dɔrɔn tɛ ka bouton pousser quoi même ne ko bɛ kuma yɛrɛ ne bɛ technicien bila carte de formateur kɔnɔna la parce que fɔlɔ exemple ye mun ye les gens qui viennent qui ne sont pas habitués au micro technicien de b'olu jajo micro la technicien de b'olu roulage de langage u kan ka style mun utiliser u kan ka système mun utiliser pour pouvoir bien parler technicien de b'o enseigner u kunna. Bibi na an bɛ se k'a fɔ technicien nafa tɛ se ka fɔ ka ban bi don tɔgɔla in na n'o ye journée internationale de la radio ye tasibila bɛ kɛ ka ɲɛsin u ma wa ko halisa u ka dɔ fara u ka cɛsiri kan. Kunnafoni nasira wɛrɛ la k'aw ladɔnniya k'a fɔ sunkalo ko ale tɔ ye tile damadɔ ye wa o hukumu kɔnɔna na baɲumankɛtɔn bɛ yen n'a bɛ wele ko ONG Islamic Relief Mali ko ale a bolo fa ka to ka ɲɛsin maa lujuratɔw ma mun kɔni sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ sigida 3nan ma ni baara ninnu sigira sen kan kunungo ka kɛɲɛ ni i ka dɔn k'a fɔ alamisa ye février kalo ale tile 12 Carrefour des Jeunes na mun bɔra o ko la min ye Isa Sise ale bɛ o lakali an ye. Malo bɔrɔ sukaro bɔrɔ fo ka taa se tulu bidonw ma ninnu de tun ye balo ye minnu tilala Islamic Relief Mali fɛ ka ɲɛsin lujuratɔw ma ka bɛn ni sunkalo kalo makɔnɔli ye. An bɛna kɛnɛ min kan bi an bɛ Islamic Relief ka opération Ramadan an b'o kɛnɛ min kan bi donc o ye o bolo fa ka lujuratɔ ye balo ki di maa kɛmɛ ma donc maa kelen la tile la malo kilo 75 sukaro kilo 5 tulu litiri 5 donc ko o ko yɛrɛ dɛmɛ an ka yɛrɛ dɛmɛ sunkalo musaka la an de relève ɲɔgɔn bolo min na nin y'a san 16 ye depuis 2010 an bɛ ɲɔgɔn bolo min na san o san dɔ de bɛ fara an ka koto kan an bɛ relève fo de ka waleɲuman dɔn ka dugawu k'a ye vraiment o bɛ baara min na baara ɲuman don donc halisa an b'a ɲini ala fɛ ala ka se ka dɔ fara kan. Gwa kɛmɛ bɔ ɲɔgɔn kɔ de garizigɛ bɛnna nin sumantilalen ninnu ma wa u caman y'u ka nisɔndiya jira. K'a fɔ ko kungɔ banna o tɛ k'a fɔ ko minɔgɔ banna o tɛ u y'a dɔn k'a fɔ an bɛ cogoya min na an bɛ situation min na k'an wele ka na balo di an ma jango kalo belebele in natɔla don n'o ye sunkaloba in ye a nisɔndiya ma tɔ to an ye dɛ a diyara an ye a bɛnna ma ala ka u bolo mɛn a la sijan ni kɛnɛya ni labankoɲuman ala k'a d'u ma n'i ye lujuratɔ sɔn i ye ala de sɔn ala ye maaw da m'u kɛ kelen ye dɛ anw bɛ yan kabiri 6 heures du matin ni faamaw ko k'i ka bɔ i bɛ bɔ u y'an wele an y'u jaabi u y'an sɔn ala k'a bila u ka minjani na k'ala fo k'ala barikada ka Relief Islamique fo nin y'a san 16 de an ni Relief Islamique bɛ baara la u ma tigɛ an na an ma tigɛ u la u ye nin koba min k'an ye nin sunkalo daminɛ in na a bonyalen don an ma fo ka dama tɛmɛ dugawu de b'an fɛ ka k'u ye ala k'u sara u y'a nafa ala k'u lafa ala k'u sɔn k'u sɔnbagaw yɛrɛ sɔn a diyara an ye dɛ sunkalo daminɛ ka ni bonya belebeleba in k'an ye vraiment a diyara an ye an b'u fo k'u barikada. Islamic Relief Mali ka nin hakilina nin ye san o san ye wa a dabɔkun ye ka se ka don
yatimɛw ni lujuratɔw jigikɔrɔ i n'a fɔ sunkalo makɔnɔ wagati o n'a ɲɔgɔnna caman. ayiwa nin de bɛ taa ni an ye jamana ale kɔkanko kibaruya kɛnɛ ka o hukumu kɔnɔna na Mamadu Jalo ale ye munumunu salo kɛ a ye mun sɔrɔ aw ni ne an ka jɛ k'an ɲɛmada aw fɛ. Union africaine n'ale farafina jamanaw ka kuluba ye olu ka kɔkɔrɔmadon ta ka Somali jamana sɛgɛrɛ ka sababu kɛ wulikajɔ mun bɛ ka ta dugu min bɛ yen n'a bɛ wele Somaliland n'ale jamana karabale olu maaw fɛ walasa diɲɛma bɛ se k'u lakodɔn. Okumu kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ u bɛna sigikafɔw kɛ cogo min na fɔɲɔgɔnkɔw fo ka taa se lakanabaliya min bɛ Somali jamana kɔnɔ ni ka se ka fɛɛrɛ ɲini olu la. Dɛmɛ taara ka Marɔku jamana sɛgɛrɛ fɛn bɛ tali kɛ kasara mun sɔrɔ jiwalankata sababuya la n'o dɛmɛ bɛ ti jɔ sefawari miliyari 180 na walasa fɛn min yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni tiɲɛni donna olu la ka se k'u olu dilan ani fɛnɛ maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɔra u sigiyɔrɔ la u bɛ se ka sigiyɔrɔ kuraw sɔrɔ fo ka taa se sɛnɛw olu kɔkɔrɔma donni ma cogo min na nin maa kofɔlen ninnu u bɛ se k'u ka hakɛw sɔrɔ ani ka se ka baloko ɲuman kɛ. Afrique du Sud jamana kɔnɔ u ka jamana ɲɛma n'o ye Cyril Ramaphosa ale ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ a bɛna finitigilakaw minnu bɛ tali kɛ South African National Defense Force la ni k'olu bila cogo min na maa minnu bɛ yen nɔ n'olu kɛlen n'o ka dantɛmɛwalew ta ka sigi maaw dala dugubaw kɔnɔna la ni ka fɛɛrɛ ɲini o maa ninnu na. Nin wulikajɔ ninnu bɛna tali kɛ marabolo minnu na o de ye Cap Occidental ani Gauteng olu marabolow la ni yɔrɔ minnu kɔni na fɛn min ye kalogɛlɛyawalew olu cayalen don o fan ninnu na. Afrique du Sud jamana ɲɛma a kɔni ye nin lase ninnu kɛ o hukumu kɔnɔ fɛn min ye finitigilaka maa ba caman olu bɛna ta ka fara lakanatigilamɔgɔw kan cogo min na kalogɛlɛyawalew ni ka fu siri u dan na. Baɲumankɛ kulu min bɛ yen nɔ n'ale ye Espagnol jamana maaw ye olu ye waleya dɔw ta walasa ka se ka jateminɛli kɛ babolo min bɛ yen nɔ ani kɔgɔjikanaw la maa minnu bɛ taa kɔgɔji sira fɛ tunga la ni ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu ma. U y'a yira k'a fɔ maa caman de bɛ yen nɔ olu kɔni bɛ to kɔgɔji sira la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gambi ale ni Île Canari olu ni ɲɔgɔn cɛ. Okumu kɔnɔ nin hakilina in bɛ tali kɛ pankuru la ka se ka jateminɛ kɛ nin babolo in fɛ maa minnu n'olu bɛ dɛsɛ kɔgɔji kan ni ka dɛmɛ ta k'u niw kisi. An balimaw i n'a fɔ aw yɛrɛ y'a faamuya cogo min na nin de bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn a filɛliko cɛ ɲina ka ɲin'aw fɛ a k'aw suwalen to aw ka tele mandi la wasa b'aw ye télévision ko la. Ibe om nanani ere wa ibe om nanani anduye nyokote nyokomanda andilula c'est de la qualité nyokote nyokomanda andilula c'est le numéro 1 sokononala abe mana halikene malala abe mana ke ukasimanko c'est recommandé ukasimanko c'est de la qualité andi baratelima chenyuma songota matemedia andi baratelima telima wa daka di tro sojo na la fiera pendiri ke la fiera ibe om nanani here mali ho severa andi intérieur andi extérieur songota matemedia do andi simankol apara no kanyine abeja teliala abika so nuguya songota matemedia bara no kanyi ibi umbara no kanyi sogo no tani kene mata abara